Aw ni yang ma bi amena faride ke ni Burkina Bego ko Faro ale de ka di sane ni manaw Zarafa tobulu be sɔrɔ Orange sanfɛ kunnafoni 37 saba fila kele fu ani falaki nga i jija ni bi wele kɛ kiredi mugana ni kɔni ka k'i kunna sa ayi u tɛ foyi den kelen tigɛ ka bɔ a la i bi mun kɔnɔ k'a kɔrɔbɔ i ka galon bɔnda komi an yɛrɛ caman b'a kalama maa dɔw b'u ka sɔ folon maa dɔw b'u ta daji ne bɛ n ta daji de n'a dajira min kɛ k'a ɲigina kosɛbɛ an bɛ sɔrɔ ka n'a ta sa k'a goro waasa folo min b'a sanfɛla la o folo bɛɛ ka ngalon ka bɔ a sanfɛla la o kɛlen kɔ an b'a ta ka taa sin an b'a sin a sinen ɲuman an fɛ an bɛ farafin sɛgɛ dɔɔni k'a la walima kulobilenda n'o tɛ dɔwɛrɛ ye bikarbonati kɔ awɔ bikarbonati min bi dun dɛ a b'a dɔn bikarbonati ye fila ye an ka nafɛnmugu man di walima poivre mugu dɔɔni an b'o nin k'a la o b'a nin suma diya kosɛbɛ i t'a caya dɛ i b'a kɛ dɔɔni ye ten nɔ o kɔfɛ an bɛ kɔgɔ dɔɔni fana k'a la an bɛna baroni dabɔ sa n'a sɔrɔla i b'a baro kolo de kɔnɔna na walima i b'a si mansin de la ka sɔrɔ ka n'a gosi ɲɔgɔn na i b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma an bɛ gangɛnɛ sin k'a k'a la k'a n'o don ɲɔgɔn na i yɛrɛ b'a ye a bɛ sin ka funu ka yɛlɛ ten nɔ miniti damadɔ a gosilen ɲuman an fɛ a bɛ kanga ka yɛlɛ kosɛbɛ a kanganen ka yɛlɛ sisan an bɛ sɔrɔ ka n'a kɛ papiye la i b'i ka papiye su ji la k'a nin kɛ o kɔnɔna na k'a datugu an bɛ sɔrɔ ka taa yɛlɛli dabɔ sa ni papiye aluminium de b'i bolo kulobilen fɛn n'a y'i ja i bɛ se k'a kɛ o fana kɔnɔna na k'a nin datugu ka sɔrɔ k'a yɛlɛli dabɔ sa a yɛlɛli mumɛ bɛɛ miniti 20 bɔ ɲango i b'i jija a ka mɔ an bɛ sɔrɔ ka na sɔsinin bɔ a sanfɛla la ale de jara ne ni manaw fari gangɛnɛma tɛ aw bisimila